Aman kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ko bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an ka émission daminɛna a dabɔra aw man jugu ka dabɔra kokura o de ka jugu an bɛna daminɛ tuguni an ka yɛlɛ an bɛ jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ émission an ka yɛlɛ fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔna la dɔn bɛ dɔnkili bɛ toloninka yɛlɛ bɛ an bɛ mɔgɔw la yɛlɛ an bɛ mɔgɔw la nisɔndiya dɔnkili dumanw bɛ da wa baro dumanw bɛ kɛ donc an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen bisimila an ka émission kɔnɔna la an b'an ka tunkarankew fo an b'an ka tunkarankew fo an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka bɛn n'a ka wagati cogoya ye komi wagatiw kɛcogo tɛ kelen ye an bɛ maliyɛn bɛɛ fo sanfɛ fo duguma an b'an ka président fo président Asimi Goyita a n'a ka jamakulu k'u ni ce Maliko la an bɛ Mali ɲɛden bɛɛ fo sanfɛ fo duguma Mali région bɛɛ lajɛlen surasiw gendarmew policiw gardiw an bɛ tenitigi bɛɛ lajɛlen fo an tɛ dɔ fɔ n'an ye dɔ tɔgɔ fɔ an bɛ ɲinɛ dɔ kɔ donc an bɛna daminɛ tuguni yani n ka émission daminɛ n bɛ n kanubaga dɔ fo n'ale tɔgɔ ye ko Bavier Dolo ale filɛ nin ye Ɲamakɔrɔ Falajɛ Ɲamakɔrɔ yɔrɔ in ye yɔrɔ fila ye sa mais a fila bɛ tugulen don ɲɔgɔn na ale sigilen don Falajɛ an ka foli b'a ye an b'a fo ka furumuso fo ne nana ye u ka foli bɛ yan émission in kɛnɛ kɔnɔ donc sisan n bɛna mɔgɔ min bɛ dɛmɛ ka baara kɔnɔ don o don ale ye Adama ye Adama i ni ɲankuma somɔgɔw baasi t'i la yen k'aw bɛɛ i b'a kan kɔni bi wɔsi mɛ dɛ o tɛ ko ye k'an ma ɲi ka sisi ko k'an ka dayɛlɛ n'a ma ko a ma ɲi a tɛ sɔn koli ma dɛ ayi o ma ɲi ok an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔ donc an ka invité an bɛna ɲininkali tɛnku a la invité i ni ɲankuma somɔgɔw bɛ di baasi t'i la ko mɔgɔ de ka ɲi i yɛrɛ da kɔnɔ invité bɛna a yɛrɛ présenter aw la sisan jɔn de don a bɛ mun baara kɛ donc invité kɛnɛ b'i bolo i tɔgɔ ani jamu ani e bɛ baara jumɛn de kɛ ne tɔgɔ Bakari Danbele ne ka baara ye dɔnkilida ye dɔnkilida ok Bakari o kɔni o ka di nka Danbele nin sa o taa ayi sisan an bɛ tɔgɔ in ta an ka jamu in to yen donc Bakari Jara o tɛ yan Bakari Jara Danbele ok Bakari de b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ bi émission an ka yɛlɛ a bɛɛ de b'a kɔnɔ art divertissement fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ i bɛ yɛlɛ i bɛ dɔnkili da an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ yan hali n'a fɔra ko Jimi an b'a fɔ yan awɔ donc Bakari de b'an bolo bi ale ye rappeur ye o tɛ yan rappeur dɔnkilidala awɔ nka a ye rappeur sa an bɛ taa an ka taa sisan Bakari e bɛ dɔnkili sugu jumɛn de da ne b'a genre bɛɛ kɛ i b'a genre bɛɛ kɛ a tɛ nin kamalenkɔni i b'o kɛ bon ne n tɛ donsonŋɔni kɛ n t'o kɛ mais n bɛ artisiya kɛ n bɛ rap kɛ n ka jugu clash yɛrɛ ma kojugu donc i ka baara clashili ninnu de awɔ an ye rappeur comédien de ye rappeur comédien an b'a bɛɛ de kɛ rappeur cɛ rappeur comédien awɔ an y'o mɛn bi dɛ a bi kɛnɛ ka di donc kanumɔgɔw an b'a fɔ an ɲɛna bi ko Nade de b'an bolo n'o ye Bakari ye ko tɔgɔ wɛrɛ b'a la mun ni Bakari fɛnɛ tɛ kelen ko Nade k'ale rappeur comédien mais i ko ko cɛnin tɔgɔ ko Bakari awɔ Bakari Danbele m'o de fɔ awɔ mais ka tila k'a fɔ tuguni ko Nade tɔgɔ kɛra fila ye awɔ tɔgɔ fila ye o tɛ yan tɔgɔ kɛra fila ye donc Nade i ye Nade a sɔrɔla cogo di bon Nade in sɔrɔla cogo min na komi an b'an bamuso wele Nana ne kelen dɔrɔn de kɛra mɔgɔ ye n baden tɔw la n'a kanu donna min na kosɛbɛ o de y'a danna ko na e badenw bɛɛ la e ba kanu de la ka taa den tɔw ne yɛrɛ de y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ ka ne wele ko Nade an tɔ bɛɛ bɛ wele ko Nade mais ne yɛrɛ de ko n k'u ka ne wele ko Nade o de ka di ne ye den sani o ɲana o diyara n ye Nade awɔ Nade donc an bɛ n'a yɛrɛ fo nin yɔrɔ in na yan n'a i ka foli bi yan awɔ awɔ donc Adama bi Nade de b'a bolo awɔ dɔnkilidala de don nka a bɛna walawala n ye sisan Nade a bɛ dɔnkili jumɛn de da Nade i bɛ dɔnkili genre jumɛn de kɛ i bɛ dɔnkili sugu jumɛn de da
i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna. Ne bɛ rap kɛ. Mais artiste kɛ. Donc an bɛ don min na ko bi ani comédien o saba de bɛ n bolo. Donc i ye comédien ye i ye dɔnkilidala ye. Donc artiste de don en un mot artiste de don awɔ donc polyvalent ok Nade i ka artisiya nin y'a daminɛ wagati jumɛn an ka ta artisiya la siɲɛ kelen parce que an bɛna ni question kelen kelen i ko k'i bɛ catiri bɔ i bɛ dɔnkili da donc sisan i ye artisiya nin i y'a daminɛ wagati jumɛn. n y'a daminɛ 2023 2023 Adama kana bila sisan na man jan kosɛbɛ mais a ka jan dɔɔni dɛ a bɛ dɔɔni bɔ dɛ voilà donc Nade y'a daminɛ 2023 fo kana bila sisan na Nade artisiya yɛrɛ kɔnɔna la jar e y'a kalan de kɛ wa salima e y'a sɔrɔ ten dɔrɔn naturellement a nana la dɔrɔn. O ɲininkali diyara n ye kojugu. K'a fɔ o ɲininkali diyara n ye kojugu. Dɔnkilida min y'a kanu don na. Depuis an denmisɛnninma an tun bɛ Iba One, Gaspi, Talibi an tun b'olu lamɛn. O de dɔnkilida kanu don ne yɛrɛ la kosɛbɛ. Donc n'i y'a yira k'a fɔ sisan e ye dɔnkilidala dɔ de kanu ka don dɔnkilida la donc da yɛrɛ ka diya ye yɛrɛ o kɛra rappeur dɔw de bɛ yen olu diyara ye komi Iba One, Gaspi, Talibi ninnu olu de ka dɔnkili diyara ye ne donna dɔnkilida kɔnɔna la donc o ɲɛna ni i ye mɔgɔ dɔw ladege i b'i jija i ka tɛmɛ o tigila o tɛ donc Adama sisan ne bɛna Nade den ma sisan Nade kɔni den ma sisan yani n ka se Nade ma yɛrɛ kosɛbɛ Nade ni den ma sisan i ka Nade ɲininka dɔɔni dɔnkilidala ninnu bɛɛ kɔnɔna la mun yɛrɛ kanu b'i la i bɛ se k'o dɔ la de effectivement. N bɛ se ka Iba One ladege. Ta micro b'i bolo il faut jouer. An bɔra dibi la an yɛrɛ yele yecogo ɲuman i ko seliba kalo vraiment an ye rap bire. Après il prend. Souffler. On pourra 2000 ans et rap créé. Je drone j'ai. An bɔra dibi la an yɛrɛ yele yecogo ɲuman i ko seliba kalo vraiment an ye rap bire. Allah no Made amen an ka taa donc amiro na sisan Made ni ma jale figa la dege dɛ Iba One figa na do ko hakili to Made ouais ma badi ne bi atusa kanu ye mais o mo be dɛmɛ la ya fama voilà ba me tema sa ko me ko Iba One an be sisan an Nade a kanu Iba One kanu nka Nade i yɛrɛ bɛ se ka e yɛrɛ freestyle min dilan i yɛrɛ ye an ka Iba One yɛrɛ bila pewu e bɛ se ka freestyle dɔ bila sansan i yɛrɛ ka freestyle dilan ni mɔgɔ t'o ye dɛ o kɔni na mɔgɔ tɛ fɛngɛ la bɛ donc i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta fote mɔgɔ banna ɲangumane banna nisɔndiya da ye ne n ka fanu ta ye tikitɔku bese ɲini ninnu an to de la force one manu ko kan ka baara de kɛ kalabanja t'i se ka dɔnkili de da i dusu ka bon o de b'i mago de sa an bɛ se k'i latunu f'i ka sa i tɛ ye maganɛ dalama an bɛ baara de la yirimajɔkaw a y'a pɛrɛn an bɛ nale seliba tile saba a dan de don kalo ni gabe ni Nade an bɛ nale dɔnkili da ye ne kanu fɛn de ye a tɛ ne ni denmisɛnnin foyi cɛ ni kɔdan kɔ la ne b'i kɔkari hali kununŋɔya jugu dɔ pɔnkari. Tiɲɛ yɛrɛ la a dɔgɔ nin ma nɔgɔn dɛ donc nin n'a den yɛrɛ de ye sisan donc Adama nin n'a den de nin y'ale yɛrɛ de sisan i y'a faamu sisan wa nin y'a yɛrɛ de sisan donc Nade a ko k'a bɛ classe k'a ka jugu classe de ma kosɛbɛ. Awɔ k'a bɛ classe de kɛ donc Nade classe parce que classe bɛ an bɛ classe kɛ dɔw ma classe faamu quoi i m'a faamu dɔw ye classe kɛ nɛni ko ni kalisa bɛ ka ɲɔgɔn classe maa nɛni m'a kɛ tan classe tɛ ten tɔ mais est ce que a bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye classe la Nade ka fitinin ɲɛfɔ an ye classe yɛrɛ ye jumɛn ye. Classe yɛrɛ ye fɛn min ye mɔgɔw m'a faamuya de
ni ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na i bɛ fɛn fɔ a ma min bɛ digi a la de pour que a bɛ se ka baara kɛ a bɛ ye cogo min na classe yɛrɛ de classe tɛ fanani ye banan tɛ classe ye de i ni min bɛ ɲɔgɔn na ka fɛn dɔ fɔ a ma n'o b'a tɔɔrɔ a bɛ dusu ka i yɛrɛ jaabi kɔ classe y'o de classe tɛ fanani banani quoi minnu bɛ fanani banani kɛ olu tɛ dɔnkilida dɔn dɔnkili tɛ fanani ye banan tɛ effectivement a y'a faamu a ye dɔɔni walawala classe la n'i y'a faamu n'a den bɛ fɛ ka expliquer explication min di classe la parce que an ye classe ye mɔgɔ wɛrɛw de la i m'a faamu an ye classe ye mɔgɔ wɛrɛw la genre américains ni fɛnw mais olu bɛ classe kɛ de ka dusu don ɲɔgɔn kɔnɔ quoi mais an nana classe ta ka classe kɛ wo waaw ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la i m'a faamu mais n'a den a bɛ ka taa sira min fɛ a ye classe faamu a bɛ sira min fɛ nin n'a kɔni taara nin fɛ n'a ma jigin a bɛ ɲa awɔ ala k'a ɲa awɔ ala k'a ɲa ala k'a ɲa en fait n'a a ma nɔgɔn parce que bɛ mot de fara fara ɲɔgɔn kan len la sɔrɔ ka fɛn fɔlɔ kan so amina filɛ ko classe yɛrɛ ne ka classe kɛ bi sere de la ke classe ayi wallahi depuis 1980 min bara n'a ye classe bila bi haramu et ne da harama non ay ga daminɛ ay e de b'a daminɛ calonner e de b'a daminɛ sisan a filɛ depuis ni ye ne bati ay forfait signé parce que n'a dia ba mani ne a tai ami na dungu do para de ni ka wula do ni so la ka wula ni de bora so wala so de ki yere tama ami c'est le permis ma prendre ami ni na jama classe alama ka classe ko ne filɛ ni de ne yɛrɛ kɔni classe kelen dɔrɔn de bɛ ne bolo arama fɛ ne na tɛ ko ne na tɛ ko ni kɔrɔmatigɛ de classe ni kɔrɔmatigɛ ok donc ale ye ne classe sisan ne na tɛ ko finde ne na tɛ ko an ma arama wɔsile a ma nɔgɔ ok an bɛna kɛnɛ kɔnɔ an bɛna n'a den fɛ n'an taara munumunu dɔɔnin an bɛna genre n'a den i ko k'i bɛ rap comédie de kɛ rap comédie e ka dɔɔnin ɲɛfɔ an ɲɛna parce que an tɛ k'a faamu e y'a faamu wa voilà dɔɔnin fɔ an ye awɔ kɛnɛ b'i bolo arabu comédie n y'o ladege tilaba de fɛ comédie fana na tilaba ka genre de ka di n ye mais o de la n bɛ to ka n ye comédie yɛrɛ kanu kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu fana sababuya la o ye ni minnu nana filɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye ɲɔgɔn dɔn a ma mɛn fɔlɔ mais a ye ɲɔgɔn kanu o yɛrɛ y'u ka baara in tɔn kanu donna ka taa fɛ baara yɛrɛ tun ye dɔnkilida de ye donc n'i y'a faamu i bɛ comédie fɛnɛ kɛ i ni dɔw de nalen don ɲɔgɔn fɛ n'a den ne ka ko ka ca dɛ donc sisan a bɛ n bɛ tila ka kɛnɛ di aw ma an nakun don i ni olu a bɛ sketch dɔ jouer tiɲɛ tɛ Adama a bɛ tila ka sketch dɔ jouer a bɛ sisan n bɛ tila ka kɛnɛ di aw ma a bɛ sketch dɔ jouer tɛ yan i ni ka mɔgɔ ayi ko tilaba de ka di tilaba kɔni bɛ mɔgɔ la heure bɛɛ tilaba ka yɛlɛli ye bɔgɔli ye dɛ e dun si ka kɔrɔ ne ka bɔgɔli wa e b'o ladege anw de la i solila i ma tagama yɛrɛ ami komi ale tilaba ko tilaba ka ladegeli ye bɔgɔli ye mais an dun fari ka d'an ye an bɛ k'i kɔ d'a ma ten a k'o lajɛ a bɛna gɛlɛya dɛ bon n ka bɔgɔli bɛ ko mɔgɔ min na o de ale de filɛ yan fɛ ayi kɛnɛ de b'i bolo ami bɔgɔli ko in saw de problème ye sisan n'an tɛmɛna ka bɔ hukumu kɔnɔna na an bɛna mɔgɔ min yɛrɛ ye n'a den las'a ma n'ale ye Kale an bɛ Kale fo kɛnɛ kɔnɔna la Kale ale ye dɔnkɛla ye artiste fɛnɛ don an b'a fo halisa ko a ka jija a bɛ ɲa n'an bɛ taa misi Kale ka foli b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an bɛ Kale fo k'a ka bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ donc sisan n'an bɔra n'a den ɲininka o yɔrɔ na yan'an ka taa ɲɛfɛ i da sera cɛ min tɔgɔ ma ne sisan dɔnkilida yɛrɛ nana nasira min na kosɛbɛ Kale ka baara kun bɛn bɛ dumuni feere de ma n'a bɔra baarayɔrɔ la a bɛ taa kɔrɔmuso dɛmɛ dumuni feere la n taara u fɛ yen dumuni san de la dɛ ale yɛrɛ ni ne dɔgɔnin de kun ye teri
bon ñu soro dongli da ko kuma na ako ne ma ko ñu soro dongli da ñanda do kuma de la ko ñu ngone rab se gara puke ouais ako ne bi se gara puke ko ne bi se gara puke ka mo ko chama de bi no mi ma domini ko awo ya famia donc ako ne bi se gara puke ko shini be ko ne gan labe ko du jara kam ta si jola andara du jara ram na dro 10h ne dale suno la ne we ta si jola andara studio la nga son folo rekra mi njama tiga masiran isa go frisal lo ka awo isa kabla munde la otene famu munde la otene kanu munde la otene lame munde la otene bonya mali konona begane bonya segu fama deni binale ne de karapu kadi wante siranya don guru baraw bengo demiseni togotigi demiseni waritigi ne juku be sabi ne ka fanu be kontan bi anga jamana be suma bi maliyo ay du ko uke ja disu be boya bi armeo ay marfata ay dara ay du ko uke na de yo confirmer dabla bale marfata shu chaira ni nyana mawyi anga dugu be kuna wolobi shuina ame ponkari anga kata nu be sabi shuina manga feti la sa di modibo ketala ne ka mama edu ko uke do farala nga fanu ka ne jugu be bolila seko rapu ne de tay clashite ni mo woche war bengu ko baruba jamane do ko tlaba ganka di ko ndamani jugu bi na fo woloni do nyobe boli ko zuzani o ngano jaro ha pongar ko mi ala ni sa abe kale funyo ko sebere awo abe kale fu kale yere nga mo ni ala suna ba fu awo dongala rabani ni echen naga barara be donc ama fu kata don bulla be ay anya fa donc c'est un messager misa awo kada dan bulo awo ne min disa kada dan ina fo na de nyoko tan kada dan don de tuna mai ne mai no amai ay tar kada dan donc ame kada dan bulla be fo anga kene kono na de ndo kola awo chef fam musuka awo awo mi be se mi ke se ba fulu bi abe fulu no ay ta don quoi voilà o fo tuguni jamana mina mali jamana me hina jamana do magari jamana do anga ta don vitesse ba na fa foita la ni tara don ibi se yoro la awo ise wakati fena na ouais et puis fana anga fama obunya anga fama obunya surtout anga polisu kata nintigu anga polisu ay fama obunya sisa nadi amina kene kono nadi debni e ga bara ndamne artisia parce que afla ibi ga chamankew debni ga artisia ndamne yoro yegale asura lawa gelea nye gelea sura la da sika doni foy gelea era mi mana ga baraw suga kebay faga soro yere masuru na mo de ka soro munu me courage du la warte sanute ouais aga soro yere masuru na mo munu me soro ko courage du la quoi mais no lo keri la go shi bagay amano ko iga bara ikemari ga fanga soro la quoi oui tiens yora na me ko baga Ousmane fo on ko ragado ko ba awale ko ba de ko ma ka an flore ami do de ma ay ma fe aw bega faranga abega faranga ko baga Ousmane fo to la ami ko baga Ousmane ayifo iga fo libanga kene kono ah aya bi fo folo do ko baga Ousmane kangi fo na de ko kangi fo awo adama fena yifo ayafu ni ma fo iti saka don ube inshallah ko ba be ko fenga ibe foli ke folo yo ni fo pour la première fois voilà nala sona ko ba Ousmane folo do kurututututu voilà angata nadi abe yorojme asigle lumi Ousmane fana ga baraga yoro bene do bozola anaga tema sigele do sabalbu nyera koraga de do sabalbu kelenge fama fu
Sabalibugu kɔrɔ ne mɔgɔ bɛ n dɛmɛ n ka baara la kale kɔfɛ o ye Kobakɛ Usumani k'an b'a fo Kobakɛ Usumani a hakili to n'a den na dɔndɔni ye ko ye artisiya yɛrɛ ma nɔgɔ i bɛ taa dɔndɔni de n'i y'a daminɛ dɔndɔni tagalen ɲɛfɛ a bɛ ɲa mais n'i y'a daminɛ dɔɔni ka décourager n'a découragement t'a la dɛ découragement t'a la voilà an tɛ décourager dɛ an bɛ courage yɛrɛ gosi kale ninnu ka courage kelen ta i kama dɛ k'i pousser dɛ i bɔ courage juguya ni kale ninnu de ta ye non min yɛrɛ jɔrɔ tun bɛ ne na dɔnkilida la o tun ye ne mansaw ta fanfɛla de i m'a faamu ɲinɛ samiya na anw bɛ Segu n ye son jouer ka yira n fa dɔgɔkɛ la a ye son lamɛn na n t'a kɔnɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la nin taabolo ka ɲi n'i tɛ na ne kɔni kɛ ka ban taabolo ka ɲi an yɛrɛ b'i soutenir nin kan ne ye Segu ka de o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ Adama question b'i bolo ne ko Made non ka nin kɔnɔna i delila ka concert kɛ bon ma deli ka concert kɛ fɔlɔ mais a ka di ye ka concert kɛ awɔ a ka di n ye ka concert kɛ mais mun de bɛ k'i bali bon ko ye kumasew de ye kumasee bali tɛ se ka karaba ɛribamanu ye baara de kɛ forosumanu ye baara de kɛ baarakɛ bali tɛ se ka foyi kɛ o tɛ se ka foyi kɛ baarakɛ bali tɛ se ka foyi kɛ n'an ye baara kɛ tagalen ɲɛfɛ concert bɛ nalen o ye tiɲɛ Ala ka concert ko nɔgɔya an filɛlikɛlaw kanubagaw Mali kunnafoni tele kan mɔgɔ bɛ maa den na k'a dɛmɛ parce que adamaden mɔgɔ ka kuma tɛ ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ o ye tiɲɛ Made b'an bolo kɔrɔ yan concert organisé ka d'a ye nka mɔgɔ bɛ dɛmɛ la a dɛmɛ dɛ plateau yɛrɛ mɔgɔ bɛ dɛmɛ la Ala yɛrɛ nin filɛ n'ale mɔgɔ bɛ dɛmɛ la awɔ sisan n'u tulo b'an na ko bɛɛ folen don bɛɛ folen don arabu kare ka se de ta ye c'est anw yɛrɛ cogo min na sisan t'ale yɛrɛ fana ye ten nka mɔgɔ min ka min Mama La Sama Segu ani fɛn tɔgɔ muso in sa Batuli Ñang voilà vraiment an mako bɛ Made ka dɛmɛ la Sarabu kare bi pour que son kelen bɔ problème dɛ fɔlɔ kaseti de tun bɛ san bɛɛ bɛ ka baara kɛ 4 numéros o ye tiɲɛ mais n'i ye concert kɛ i bɛ se ka wari sɔrɔ mais Made o fana tɛ yen baara tɛ dɛ i fana bɛ cɛsiri n'i y'a mɛn an dɛmɛ k'an ka wara fa a sɔrɔ a kunkolo b'i n'ala sɔnna concert bɛ sira la ka na n'an mago bɛ dɛmɛ o la i y'a faamuya Ami an bɛ tɛmɛ sa an ni Made tuguni baara in daminɛ ni sisan cɛ yalima i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la wa awɔ n bɔra k'o gɛlɛya de f'i ɲɛna nin sisan min ye n tɔɔrɔ baara yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ o de ye n nɔfɛ mɔgɔw de tun tɛ ka ko minɛ ni sɛbɛ quoi donc sisan genre n'ale bɛ baara la sisan mais n bɛna min fana f'i ye pour que i ka avancer ka taa ɲɛfɛ i k'i kulo ci o ye tiɲɛ k'i ɲɛ ci o ye tiɲɛ c'est à dire ka tila k'i makun i bɛ min kɛ i b'i ɲɛ o de la Adama n'i ko sisan lamɛn n'i ko sisan ko mɔgɔ bɛ k'i décourager dɔ bɛ se k'a fɔ dɔ ma bi ko karisa i bɛ ka nin min kɛ de a maɲi a t'i minɛ a bila i bɛ continuer k'o kɛ fo dɔ bɛ a b'i minɛ awɔ mais o dɔ bɛ tila k'o ma ne vraiment ne kun y'a fɔ k'a tɛ k'i minɛ tiɲɛ ka don ni k'i bɛ n'o tɔlu fɛn dɔrɔn i b'olu to yen n fɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen olu bɛ kan kɛ mais n bɛ ka vraiment ça va maintenant ça ka ɲɔgɔn faamu i ye kuma in faamu n y'a faamu voilà sisan i ka kuma latigɛ tɛ n'i ye n yɛrɛ sera yan nɔ bi courage de don o ye kuma min fɔ de n m'o de lamɛn halisa plateau in sanfɛ i b'i cɛsiri inchallah parce que n'i y'i cɛsiri mɔgɔ dɔw bɛ yen u kun t'a ye k'a fɔ an bɛna karisa ye nin plateau sanfɛ n'an ye plateau sanfɛ mais vraiment sira bɛ dirigi halisa n bɛ ka taa an b'a fɔ mɔgɔw ye k'an bɛ dɛmɛ de ɲini hali bi nin yɔrɔ la n bɛ kale fo o yɔrɔ la sisan komi an bɛ concert ko hukumu kɔnɔna la a bɛ fɛ ka concert préparer mais a bɛ dɛmɛ ɲini ni fɛnw na concert fana tɛ se ka préparer ten f'i yɛrɛ k'i wuli k'i jasaro o tɛ yan donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ jɔnni ka numéro de di sisan ni maa kɛra dɛmɛ mɔgɔ tɛ ala bɔ fan dɔn dɛ an bɛ tunkarankew fo tunkarankew aw fɔlen don donc sisan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an ka émission suivli la donc an bɛna n'a den ka numéro bila walima a ka manager ka numéro ni mɔgɔ mago bɛ n'a den na ko ka ca a bɛɛ b'a la dɛ a kɛra dɔnkilida ye o a kɛra théâtre bɔ ye o a kɛra katakatani boli ye o ni mɔgɔ mago bɛ n'a den na a bɛ numéro bila n'a sɔrɔ numéro min bɛ di numéro fɔ
bon amadine ka ngalimoro di kale de ngalimoro awo abadi numéro fo kale plateau sans oui plateau 600 un numéro fo ngata numéro be dima ibina numéro fo 77 20 83 33 77 20 83 33 mogo ni be fe ka na den soro ni numéro Congo ibe na den soro oteya donc ama fa kan mogo yi numéro de fleni na den ga numéro na ni numéro gauche doron abina de gauche Mali kunafoni sanfé 71 82 25 71 ni mo fena soro ibene era wele 79 12 97 00 donc ni numéro dilé kanu ka fo kanu mako nyana awo munu be fika sponsoriser ou munu be fika femoro kew donc abe welelenu ali ni mu me fika haklina di o be doy ka fo ko deme bete war ko me haklina di fene bala matériel fene bala al do be se ka ko charge de mo ka me bolat no me o be bala deme be deme am a be de fe awo ma de yugo mun ka de ngadi na fo chugodi ngadi jenatige yere la fin me kadi eresa feven mi ngadi nere jengono ne bali iba ne ba mi shindo ne da ba ode kadi ni atite moka fo tane bolo wate moka ngati te moka na de e ma dale ne ko na de awo atite moka mi madine mogo mi mogo tenere bala fio mi tane bafe nere to fe chena ni baga dai de na de ko ni ka futu na ni ka kete iga ko benya abinya takale ni fe ni frafie ma o mani kiri ma sa o fe surtout ibangeba musuma ay flante sila wate kula mambo fo soro wa era tlo bena ba do me ka fo boy ro bena ame ya fo awo ama mba be fo ba ma bo ba musoro ba be ambai so be ambo fana amu fo mando ni ame kenaga abi ala na mba se baba amba wa fo ledo awo ame bo esa ame na madi iko kiga bala ko fe katakani yalma ni katakani bulini e ka marchu na ne ka ketu bon ndogoni be no ndogoni be awo mo fana bi ni fana bi wo antala awo ndogoni be no ale banga baroga ami ay wa ko fa awo na de jarani émission me ni ga sa kunche oro manga yana ka kunche ngal ndo de min buluka tengu na di la na de mo be ga jiya kono koni do bi soro ha ama fa ko leçon donc leçon do soro ika bara en konna la kama bi kono yere do e ko do kila ki to ika bara en konna la ma bi kono a nyuma fara jugman ka to de lega ko do ke ila ama boy kono awo abekew mi segen go don ngata ko baga Usman domina galera awo domina galera ne téléphone ta gan sigi camera ko fe bari nteriga do de wela ga concert la awo ni o woroni fo ngo mo no fe mo de bi courage de le ga barala effectivement ay concert organisé ay non nteriga o lude organisé ne invité de quoi bon beni ga mo tara ne ci fo ngo mo nyana kalo fla ko fe concert do nana se ne ga mo shima ye ni no mais en créfe dugu do be no no lu ko meshi nyogon ka olu taran soutenir at se ga nya fo mu to ko fo balu ani awshata ani nefuna ani mamso ani sedu ani sumela bon uka chandoni ko ndizo c'est ça no lu tibo du gel na da olu ko ni en kanu am meshi nyogon ka vraiment utara kenega ka tan soutenir ko sebe kale era bola mais nya camera ta gan sigi camera ko fe ngomi ma ngom ko ni fi kera nya baro bar la kiyere ko baga usman de ko ko rage awon dogo yen kuma minani chesiri ga barala
donna natola n'ala sɔnna ma i bɛ kuma wɛrɛ fɔ min na ni si tɛ kelen o ye tiɲɛ sinon a donni kama min kɛra n'a kun ye touché kosɛbɛ mais ale kumana fɛ a don su yɛrɛ n ye fɛn bila TikTok ka don min na k'a bila n ka sati la k'ale ye n wele téléphone na Nade e kun tɛ nin kɛ sa i ye nin kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ma diya ne ye donc n'i y'a yira k'a fɔ sisan ko in digira la a ye u ye concert de organiser ale kun invitera ka taa jouer donc ale kun jigi bɛ minnu kan ka taa ale soutenir olu ma taa dugulamɔgɔ wɛrɛ de bɔra ka taa ale soutenir ye ne de ka mɔgɔw kun ye kɛnɛ kan i m'a ye kɔfɛ bɛɛ tilala ka yafa ɲini fɛ n yɛrɛ mɔgɔ min ye a tɛmɛlen kɔfɛ awɔ maa mɔgɔ tɛ yafa i ti ma yafa tilala ka fɔ ɲɛna tile kelen tɛ filɛ min f'i ye Bakari i yɛrɛ mɛna n'a de ye n'a mana f'i ma yɔrɔ o yɔrɔ i courage ta inchallah yafamaya yafa kɛnɛ min filɛ nin ye dɛmɛ kɛnɛ de kɛn yɛrɛ ye kɛnɛ don nisɔndiya kɛnɛ don yɛlɛ kɛnɛ don mais o sira tɛ adamaden yɛrɛ la f'i yɛrɛ fana ka dusu yafamu dɔw bɛ wele ka na n'u ye yan bi u bɛ dusu de bɛɛ de b'i ye hali min tɛ fɛ k'i ye o b'i ye wa yafamaya dɔnkilida kɔni hali n'an taara studio la bi ne bɛ dɔnkilida hali sisan dɔ fara a kan an dɛmɛbagaw an mago bɛ n'a bɛ n ka dɛmɛ an mago b'a la hali ni n'a min yɛrɛ min filɛ nin san an mago bɛ dɛmɛ la sunkalo se tɛ da min o ye tiɲɛ sukoro bɔrɔ dɛmɛ dangele malo dɛmɛ ami e kana fɔ kɛ kɔni hali ni n bɔra sɔrɔ hali cogo min hali ni n bɔra sɔrɔ mais e fɛnɛ ye porte parole de ou bien e porte parole de wosogola saga an mago tɛ woso na nin waati sukoro la donc o kumu kɔnɔna la an b'an kanubagaw fo émission bɛ ɲini ka s'a kuncɛ yɔrɔ ma o bɛ se ka kɛ kapitɛni Koro fɔ yan kapitɛni Koro ma fɔ a fɔ kapitɛni Koro ka fo a ka fo ni kapitɛni Koro fɔra Kayatu fo fo y'a fɔ Moti Kayatu Jarasuba Kayatu Jarasuba jɛgɛjalan tinɛni manɔgɔ wulu jɛgɛ awɔ sunkalo setɔ in na k'ala hakili to an na dɛ yani émission ka ca kuncɛ yɔrɔ ma awɔ n'u ye baarakɛ ɲɔgɔn de o yɛrɛ an bɛɛ mago bɛ dɛmɛ na awɔ a ko n bɛ min f'i ye ni e maaden dɛmɛ sɔrɔ maaden fana kana ɲin'u kɔ dɛ a tɛ taa k'u to parce que e bɛ ka imposer an y'a faamu bɛɛ se ka ye kɛnɛ kan Nade folikan minnu b'i bolo ani kumakuncɛ kuma minnu b'i bolo k'i kanubagaw fo kumakuncɛ kuma minnu b'i bolo ani ladilikan minnu b'i bolo ka se i yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ma n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye dɔɔni awɔ ladilikan min bɛ ne bolo ani foli min bɛ ne bolo n bɛ fɔlɔ ka musokɔrɔba ɲuman in fɔ Ba Jɛnɛ Ba Jɛnɛ o y'an ba yɔrɔ Ba Jɛnɛ i fora an ka taa o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ Kale fo Kale folen don manajɛ nafama Kale k'o fɔ n ka biti migɛri Fasco a bɛ Bangɔni na n b'a fo ko Fasco fo Bangɔni na i b'a fɔ a jara ye i y'a banni ye k'a ka dugawu k'an ye Fasco a fɔ dɛ ayiwa an mago bɛ dugawu fana la dɛmɛ bɛ dugawu fana la k'a fɔlɔ yanni o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ Kobakɛ Usumani fo ka Galo Kobakɛ Usumani i fora Kobakɛ Usumani i folen don dɛ i folen don dɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen 12 Galo Gambi ani Kabe 12 m'o fo kosɛbɛ n baarakɛ ɲɔgɔn don a b'a baarakɛ ɲɔgɔn fo 12 o tɛ wura 12 o tɛ wura 12 nin fana 12 de 12 bɛ Kabe bɛ Kabe 12 a tɔgɔ yɛrɛ Kabe 12 n'an m'a walawala an b'a fɔ ko wura Kabe 12 ale ni Galo Gambi Gambi aw bɛɛ folen don jɔkɔrɔ bɛ nafama olu bɛɛ folen don o tɛmɛnen kɔ u bɛ maliyɛn bɛɛ fo fɛn fɛn ɲɛ b'an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka Mali waritigi bɛɛ lajɛlen fo waritigiw aw folen don dɛ e olu bɛɛ fo hali ka b'aw fo caméra kɔfɛ ma fɛn da nka ɲumanya don n'i kɔni ka nin bɛɛ fo c'est à dire i y'a bɛɛ so o tɛmɛnen kɔ o bɛ yen nɔ an bɛna conseil la min fɔ n yɛrɛ ɲɔgɔn denmisɛnninw ye an bɛ baara o baara la an k'a minɛ ni cɛsiri ye o ye tiɲɛ manamana ko ninnu an k'u dabila an k'an ɲɛsin an ka baaraw ma
bara langolon tey mo langolon de be jano woni fi managa chugo i boro kabila do dila jano tege bishin yoro mina oui tien ni manya ke bu ko ke ibo ko ke ka nogo de bola te time wala dilika de mbolo ko fo nyogon demission anga nyashi bara ma doro bara ndem laba donc oui tien ko dimseni te ko ma oui choro ba dege non wala abani fana ja awo arama ma kunje kuma ni ga fuli kan asuru angata ni kan ne sa awo ne ben malen chena muso dimseni ma ko ba deme baka fe on deme o be fu al si sa mo ko ba deme la mo ko ci si non fuli be be fa mi bi be kan dikla oui tien la me kapten ko fu mo ma ya bi fu ba ke ka fu ame zumana ju fu la ka papi de la me fu toi l'homme fond de la commune toi ama le fina fu ya fa ame malen chena muso dimseni ma wa me bela de fu ay dimseni ko de kana sura mo kan ni do kelengana tuni ka ma de fana dele ama ko de mera ale ko de mera tuan fana mo de la oui tien voilà ya fa ni donc kum konna la mi sengana kene kono émission asira akunja yoroma aman kanu mako fu mali kono ani mali kokan alsa ante sege ante nyina kanu mako o fulundu mali région bela jele fulundu ami juila kaw fu ban nga ko o fulendu Maïgari dako Maïgari fufulendu Maïgari fufulendu i danse ko ni ko awo irini ngoro ame Mohamed fo irini ngoro ale mécanicien ni Mohamed ya tege se ga motoka ami ayeta de tere arama ni Mohamed ya tege se motoka abi saga atiche wallahi ta nyini ne de côté ta nyini ta yirini ngoro doro ko Mohamed de réparateur bu bulu nya chama e réparateur mobilité e réparateur villatigi abe cédé adama awo donc festival fene be Mohamed bulu festival ba bulu festival babe Mohamed bulu ma fu ngaka ina demsanu ko anna de ko na ba ka festival ke chenwere aka antenhu ana na de wala ka ta ayungu ote festival fene kadni jawra festival mbora shuro ye jogo na soya yo dina ni da bala festival dola ami wallahi festival dili keneka ami be dole be sa on ne pas mettre moi ay mene adu one close de fi one close awo ami mone tara domna ne ay jogo na sogobe ba sogobe saka sogobe misi sogobe ami chemoni ibodo ay mangandurani angotoy mata kuna ngabanenu angotoy angotoy awo donc okum konna la ami ina fo kiyatu jara subana le inaye ango sungalo sedaka ba ko jege wushu ani jege ko jume ko jume ni ndebe ani fe ato ani yo ko amina na gadema bejene bela jelen fo ya fo seware fo ya fo mapti on fo lu bela jelen ame anta yel ko fo ya fo seware ku ka fo bambulu donc émission na sa ku roma ama fo ngo chaque mercredi aba ten aga YouTube la kana ko jabaranu nege kan tan siki émission be bla nege kan tan siki araba nege kan tan siki émission be bla donc ama atengu Malikuna Fun TV la iba taper ko Malikuna Fun TV doro iba besoro donc ama kan mo fu mo mi fu men nege la ale yaya samake ale ni LK Mamadou donc amufu olu de be caméra ko fe on be caméra nyefe donc anga foli buye ku ni segen ku kana ku ga fe donc ama ko gambe araba were merci.